medata jom sembe jom katande dewɗo mo nimsata mo sohlani ñamde yarde ɗo ngolo meɗata on tagɗo asamane leydi ndar ɗum teskoɗa ƴew bildi pale nangani yanata yarbata dognoyɗo maaje calli ñippuɗo kaaje mum. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala almabuusi rahmatan lil alamin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'da. assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. an be ala tanu ka ala barkada ka sali danfɛnw la sɔn hɛrɛma kan n'o ye alakira ba ye kisi ani nɛɛma b'a kan a n'a sɔnmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ani maa o maa de y'u tuguɲɔgɔnya fo ka taa jɔdon se ala ka an bɛɛ lajɛlen ye o jamakulu sanuma in fɛ. alhamdulilayi hali sisan aw ka jamu kan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan an bɛ Kayiba Jabate. an ko ni ala ye min kɛ o de ka ɲi mali bɛɛ lajɛlen walima n'a ye diya farafinna bɛɛ lajɛlen o ka cɛkɔrɔba ɲuman n'o ye ba hame ɲɛn ala ka weli sele a ma dimanche novembre kalo tile 30 ala sɔnna ma janazaw baara bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn juma décembre kalo tile 5 ma Kayiba Jabate legal segu. an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin cɛkɔrɔba in a ka janaza kɛnɛ i hakili bɛ dugu o dugu la maa bɔra yen ni ka se ka na bɛn ni nin janaza in ye. kɛrɛnkɛrɛnya la an fa ani an ka karamɔgɔ ani mali haut conseil islamique ɲɛmaaba o tɔgɔ la an karamɔgɔ kun bɛ yen nɔ a seyidi sherif ahmad tijan haidara. o hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni jamana in cɛkɔrɔba in yɛrɛ ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ kɛnɛ sigira ye jamana tɔgɔ la ka sabu kɛ mali don min ye ko dilan jamana in kɔnɔna na min kɛnɛ kan an ka minisiri min bɛ yen min ka baara bɛnnen bɛ diinɛ ko ani laada ko ma ka taa se Kayi gouverneur Kayi maire ani mɔgɔba caman kun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ baara kun fɔlɔ la an ka équipe min bɛ yen nɔ o tɔgɔ la an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ. Elhadji Amé Niang, Monsieur le ministre des Affaires religieuses, du culte et des coutumes du Mali, Monsieur le gouverneur de la région de Kayi, Monsieur le président du conseil régional de Kayi, Monsieur le préfet du secteur de Kayi, Monsieur le maire de la commune urbaine de Kayi, Messieurs les commandants de la zone de défense numéro 4, Messieurs les directeurs et chefs des services régionaux, Messieurs les notabilités, chefs religieux et coutumiers de la région de Kayi, Messieurs les membres de la famille du défunt, ainsi que toutes les délégations ici présentes, les différents pays, en l'occurrence le Sénégal, la Gambie, la France, les États-Unis, le Congo, la Mauritanie, le Gabon et Dubaï, pour ne citer que ceci. Parents, amis, sympathisants et collaborateurs du défunt, mesdames et messieurs, chers endeuillés, à vos rangs, grades, qualité, tout protocole observé, bonjour. Permettez-moi tout d'abord, au nom du gouverneur de la région de Kayi et tous les membres de la famille Niang, vous souhaiter la cordiale et chaleureuse bienvenue dans l'enceinte de la famille Niang pour rendre un dernier hommage au grand baobab de Kayi. En ce jour triste et sombre du 5 décembre 2025, j'ai la lourde et difficile tâche de lire le programme de la cérémonie funèbre d'Elhadji Amé Niang. Mais en tant que créature et simple serviteur, nous nous plions à la volonté du Maître des cieux et de la terre et lui rendons grâce car nous venons de lui et nous retournons à lui. Par la volonté du Tout-Puissant, la mort, une fois de plus, dans toute sa cruauté, vient de frapper à la porte de la grande famille Niang, en rappelant à Dieu Elhadji Amé Niang le dimanche 30 novembre 2025 à Dakar.
la nation malienne, les pays frères et amis du Mali, en général, et particulièrement la région des Cailles, vient de perdre un milice et patriote émérite. N'est-il pas vrai que la mort est une surprise que fait l'inconcevable au concevable? En Afrique, quand un vieillard meurt, c'est une bibliothèque qui brûle. Fait des citations. La cérémonie qui nous réunit ce matin se déroulera comme suit. Arrivé au-delà des dépouille mortelle par les membres de la famille, suivra les mots de M. Sekounian au nom de la famille Nian. Ensuite, les mots de condoléances du ministre des Affaires religieuses, des cultes et des coutumes du Mali. La lecture de l'oraison funèbre par le gouverneur de la région de Caille, le général de brigade Moussa Soumari. Et enfin, la remise du corps aux parents pour la cérémonie religieuse, suivie de l'illumination pour sa dernière demeure. Que le Tout-Puissant Allah l'accueille dans son paradis et que son âme repose en paix. Amen. Nous avons les bisaba, Allah Ziraju Mintrou, Malik Libéama fait Apina. Nous avons les bisaba, Allah Ziraju Bamintrou, Malik Baniama fait Apina. Nous avons les bisaba, Allah Ziraju Bamintrou, Malik Libéama fait Apina. Tasmamabi, Mogomatre. Allah Ziraju Bamin Pugné. Nan nema même Mali Dembekan. Farafina yɛrɛ bɛɛ kan ala de ye yiri a y'a lada a dali fana a diyara n ye bamanankan na n'i ko maa o ma ko zira zira den bɛ maa balo zira den situlu bɛ bɔ a la bɛ maa furakɛ bahami kun ye zira den safinɛ bɛ bɔ a la a bɛ maa bɔ ka jɛ bahami kun ye zira bulu a bɛ maa balo i farikolola bana a b'a furakɛ ka ban o de tun ye anw ka bahami ye kayikaw ka bahami tɛ dɛ mali farafina bɛɛ ka bahami don a seginna a taara ka jamana in to a kanu na anw tɛ n'an don k'an b'a ka ɲuman fɔ a fɔba tɛ yen ala denw ta se ka ɲuman fɔ k'a ban ala kɛn bɛ k'a suma k'a da hakɛ min na o bɛ ala n'a ka mɛlɛkɛw de bolo anw b'a fɔ k'an ni ci ala ye bahami d'an ma ani ci ani baraji bi an sewale don sabu bangi kɛlen an ka kafo ɲɛmaaba n'o ye gouverneur de la région ye a y'an wele a ko Kayi sumayara bi Kayi sɛbɛkɔrɔ sumayara an ko k'an ma banana bahami taara cogo min na a kan ka taa ten a taacogo fana ɲɛna foyi tɛ anw bolo ani ci ani baraji foyi tɛ anw bolo o la an bɛ bɛɛ fo foli monsieur le ministre i nana gouvernement tɔgɔ la an bɛ fo i ka ye kɛnɛ in fana kan a diyara n ye sabu cɛkɔrɔba in n'a ye ɲɔgɔn ye kuma o kuma n'a wulila sɔgɔma fɛ mali de b'a dusukun na tilegan fɛ mali de b'a dusukun na sufɛ mali de b'a dusukun na a tɛ foyi fɔ an ye a ye kɛ jamana in fɛ a ye kɛ jamana in fɛ n bɛ taa ka jamana in to aw bolo a ye jamana in minɛ a bolo fila ye a taara fana ka jamana in kanu to a la i bisimila kɛnɛ in kan mali gouvernement tɔgɔ la n'o bɔra yen monsieur le gouverneur i ka cɛkɔrɔba don monsieur le gouverneur i ka conseiller don monsieur le gouverneur i fɛn bɛɛ don i ka i kɛnɛ kan o tɛ bali na an bɛ kuma fana di e ma i bisimila monsieur le conseil régional président i bisimila préfet i bisimila monsieur le maire de la commune urbaine de Caille i bisimila le commandant de zone numéro 4 Bokoum i bisimila Caille service ɲɛma fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan a bɛɛ lajɛlen bisimila an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ani an ka kokɔrɔtigiw olu bɛɛ lajɛlen u bisimila bi baaraw taabolo filɛ ala ye bi bɛn juma ma san kɔnɔ kalo ye 12 ye ala ye barika don kalo kelen na ka tɛmɛ kalo bɛɛ kan o ye sunkalo ye san kɔnɔ tɔgɔ furanjɛ ye tile 7 ye ala ye barika don don kelen na ka tɛmɛ bɛɛ kan o ye juma ye bi ye juma ye
malo korto keme ka bahami kono ola ambe kuma tibi seguni nyangma seguni bani kele on a de joro ite bahami ni ma seguni agrafe seguni bina kumata bahami ka dimo ya tola nale boray anga ministry kay kene kama balana ibi chasiri mina dine ko la même se ka to malika basigi kele kana ke wo yo kana ke ambe ka do dakele fe ka bo dakele fe no gouvernement ka hamina wi e yera kene ka bi an kay ka ko kini che ini baraji malien be bi fu ambe kuma di ema ni kuma dire masamba na gouverneur wi le général de brigade Moussa Soumaré alimna fu lasi alhamdulillah alhamdulillah اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. السلام عليكم. Monsieur le ministre des Affaires religieuses et du culte, Monsieur le gouverneur de la région de Caille, Monsieur le maire de la commune urbaine de Caille, Monsieur le président du conseil régional de Caille, Mesdames, Messieurs les chefs de services techniques déconcentrés de l'État, Monsieur le représentant des notabilités de Caille, autorités traditionnelles et coutumières, Mesdames, Messieurs de la presse écrite et audiovisuelle, Messieurs les représentants de la famille omarienne, Mesdames, Messieurs les membres des différentes délégations venues du Sénégal, de la France, du Gabon, du Congo et des autres pays. Mesdames, Messieurs les membres des délégations venues des différentes régions administratives du Mali, chers parents, amis et collaborateurs, ce jour est si triste car nous sommes réunis dans la douleur pour accompagner à sa dernière demeure la dépouille de notre regretté père, le patriarche El Hadj Aminian, a rappelé à Dieu le dimanche 30 novembre 2025. Il m'était aisé de prendre la parole lors des différentes cérémonies et événements divers au nom de notre regretté père pour le représenter et faire passer ses messages. Mais il m'est très difficile aujourd'hui de prononcer son discours funèbre. Néanmoins, comme celui qui vient de rendre l'âme est un véritable combattant, je tenterai moi aussi de combattre l'émotion et la douleur en lisant ces textes funéraires. Ainsi, vous conviendrez avec moi que le défunt est un sujet inépuisable car il est si difficile, voire impossible, de parler entièrement de l'âge Aminian, en apparence comme en profondeur. Toutefois, je m'efforcerai autant que faire se peut de dire quelques mots sur lui. Mesdames, Messieurs, l'homme propose, Dieu dispose. C'était une chose poignante que cette fin surprenante, cette cruelle cessesse brutale de la mort, faussant en pleine ferveur notre si tendre papa, le papa de tous. Cette existence toute frémissante de viril, ardeur, frappant d'une stupeur douloureuse, accablant d'une détresse infinie, nous tous qui avions mis en lui notre affection. La disparition de notre si tendre père est l'évidence de la puissance divine. C'est la preuve que tout homme goûtera à la mort. C'est tout le sens de ces mots. À Dieu nous appartenons, à lui nous retournons. Par ta disparition tragique, le Mali en général, la région de Caille en particulier, et singulièrement la famille Niang, vient d'être profondément affligée. Ba, comme nous t'appelons affectueusement, comme ligne directrice de toutes tes actions, nous retenons de toi essentiellement trois grandes choses. Ta foi en Allah subhanahu wa ta'ala, ton amour profond pour le Mali et enfin ta bienveillance envers ta famille. Père, tu étais un serviteur infatigable de la communauté qui ignorait les considérations subjectives pour servir l'intérêt général. Un homme de Dieu de première classe, auréolé des vertus cardinales de l'islam et pétri des valeurs de la République et du sens de la famille. Dans un style métaphorique, si tu étais un pays,
ta devise serait Dieu, le Mali, ma famille. Ce triptyque se décline en des qualités innombrables. Tu es donc un homme généreux et sociable, un altruiste, un philanthrope et un pacifiste. Bahamé, comme tu es communément appelé, tu nous as légué un lourd héritage, car nous nous évertuerons à t'imiter en vue de perpétuer tes œuvres et tes idéaux, même si nous sommes convaincus que tu restes inégalable. Tu étais un père exemplaire, un éducateur permissif, mais aussi punitif. De notre aîné Haman au Benjamin Papa, en passant par les autres frères et sœurs, tu nous as éduqués avec une main de fer dans un gant de velours, car tu as tous aussi utilisé les bâtons comme la carotte selon les circonstances. Père, tu avais de la tenue et de la retenue, car tu étais conscient de la gravité et de la douleur des charges qui pèsent sur le notable que tu étais avec ton rôle de stabilisateur social et de pacificateur. Un rôle que tu as si bien assumé grâce à tes vertus personnelles, telles que la franchise, la neutralité, la sobriété et la discrétion. Apôtre de la paix et de la cohésion sociale par tes œuvres et tes enseignements. Ton existence résonne aujourd'hui comme un véritable cas d'école post-mortem pour toute personne soucieuse du bien commun. Mesdames, Messieurs, mes frères et moi, retenons de l'illustre défunt sa grande courtoisie, sa sérénité de tous les instants et sa dignité jamais prise à défaut, même dans les moments les plus inappropriés. Un homme du terroir, il était aussi un humaniste, d'un altruisme hors norme qui tient aux valeurs culturelles et aux richesses civilisationnelles qui irriguent de leur salaire humain nos terroirs ancestraux. Patriote avéré, il portait le Mali à la place du Caire comme tout enfant attaché à ses racines. Bahamé n'a jamais cassé son amour démesuré pour Kaï en général et pour son quartier administratif de rattachement qu'est Légal Ségou. Mesdames, Messieurs, la mort emporte ceux qui sont partis, mais elle interpelle ceux qui sont vivants sur le sens et la portée de leurs actes. Elle rappelle aux croyants que nous sommes une vérité évidente par elle-même. Tout est vanité ici-bas et chacun attend son tour d'être seul dans son linceul. Selon une vieille sagesse, notre vrai tombeau n'est pas dans la terre, mais dans le cœur des hommes. Alors, Père, tu vivras toujours dans nos cœurs. Nous ne cesserons jamais de te pleurer, mais l'étendue de nos larmes ne pourront jamais emporter les souvenirs de ton existence. Pour nous, ta mort sera toujours une belle leçon de vie. Allah Nyanam, Dieu m'a rendu service. Nga djurute Allah, je n'ai pas de tête envers Dieu. Allah ni Dieu merci. Voici des phrases très fréquentes dans ta bouche pour rendre gloire à Dieu, comme tu nous l'as appris. Nous ne nous déroberons pas à cette obligation de rendre grâce à Allah subhanahu wa ta'ala de t'avoir eu comme père, d'avoir grandi à tes côtés, d'être façonné par ton éducation, car en réalité, tu es une véritable école dont la fréquentation est une sens inouïe. Au-delà de tous ces tableaux, la reconnaissance étant la mémoire du cœur, c'est un devoir moral pour notre famille de vous exprimer notre cordiale reconnaissance. À vous tous ici présents et à ceux qui n'ont pas pu être là pour la circonstance, par ma voix, la famille Nyang vous dit merci. Merci pour votre accompagnement multiforme, merci pour votre compassion, merci d'avoir partagé notre affliction. Aux plus hautes autorités du pays, à travers le gouverneur de la région de Kaï, la famille Nyang adresse sa profonde gratitude pour toute la reconnaissance de l'État du Mali à l'égard de l'Ulysse disparu. Il portait le Mali dans son cœur et le Mali a reconnu qu'il vient de perdre un de ses plus illustres fils. Le patriarche va en paix, dors en paix et sache que tu ne meurs pas. Tu ne meurs pas parce que tu n'es pas qu'une personne, mais parce que tu es aussi et surtout un symbole, une icône, une idéologie. Bref, tu es une institution personnifiée. Haman, par ma voix, le Mali, Kaï, ta famille,
tes amis proches et collaborateurs t'adressent leur suprême adieu. La vie est ainsi faite, la joie des arrivées et la tristesse des départs. Que ta terre d'écaille légale Ségou, que tu as tant aimé, te soit légère. Adieu, fidèle croyant à l'islam. Amoureux du Mali et papa aimant et bien-aimé, repose en paix pour l'éternité. Que ton âme repose en paix et qu'Allah subhanahu wa ta'ala t'accueille dans son paradis éternel. Allahumma amin. Au nom des plus hautes autorités du Mali, à l'occurrence du général d'armée Assimi Goïta, président de la transition du Mali, chef de l'État, et au nom du Premier ministre, docteur général de division Ablaye Maïga, je présente toutes les condoléances de l'autorité du Mali attristée à la famille Niang pour la disparition de ce grand homme, de ce baobab qui a quitté la vie superficielle pour une vie éternelle. Je suis un ministre très dérangé dans mon cœur pour être si là auprès de ce grand homme qui a porté le Mali dans son cœur, qui a toujours été lui-même le Mali. Les voilà impuissamment à nos yeux arrachés à notre affection pour une autre demeure demeurante. La famille Niang, sachez que vous n'êtes pas seul dans cette douleur. Vous êtes avec les autorités du Mali, vous êtes avec les Maliens, vous êtes avec les Africains, vous êtes avec le monde entier. Cette disparition est un enseignement dont nous devons tirer toutes les conséquences. Ça veut dire quoi? Notre père, Ba Amen Niang, a donné toute sa vie à Allah subhanahu wa ta'ala. Il a donné toute sa vie à sa République. Ça nous interpelle tous d'être sincères dans ce que nous aimons et d'être sincères envers notre pays. Le Mali aujourd'hui traverse un moment très critique et très difficile. Malgré tout cela, il y a eu des hommes avec des convictions inébranlables pour l'affection de ce pays et qui ont aussi encore inculqué cette affection à leur progéniture, bref, à tout le monde. Ben, Aménian, dors en paix, vous n'êtes pas mort, vous êtes toujours vivant. Merci pour la République du Mali, merci pour la transition, merci pour l'humanité. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Monsieur le ministre des Affaires religieuses, du culte et des coutumes, distinguées autorités administratives, politiques, militaires, religieuses et coutumières, chers parents, amis et proches, population de Caille, c'est toujours triste de prononcer une oraison funèbre, surtout lorsqu'il s'agit d'un proche. Cependant, lorsqu'il s'agit d'une personnalité comme celle de Paranyamé, la tristesse cède place à l'honneur et au privilège. Donc aujourd'hui, c'est un sentiment certes de tristesse qui m'anime, mais c'est avec un grand honneur et je me sens privilégié de prononcer cette oraison funèbre ce matin. En ces jours de profonde tristesse, la région de Caille et au-delà de tout le Mali s'incline devant la mémoire d'un homme d'exception, M. Améniang, l'un de nos plus grands notables, un patriote exemplaire, un pilier de la paix et du développement, un guide moral et spirituel dont l'homme bienveillant a marqué plusieurs générations. En ces moments douloureux,
nous nous tournons vers Allah, le très miséricordieux, pour trouver réconfort et lumière. Allah dit dans son Saint-Coran que toute âme goûtera la mort. Et il dit encore, nous appartenons à Allah et c'est à lui que nous retournons. Ces versets nous rappellent la vérité ultime de notre condition humaine et nous invitent à la patience, à la prière et à la confiance dans la sagesse divine. Mesdames et messieurs, Aményang, né en 1929, a consacré sa vie entière à cette ville, à cette région et à son pays. Il a grandi et vécu en servant toujours plus que lui-même, sa communauté, le Mali, sa foi et l'humanité tout entière. Patriote sincère, profondément engagé pour le bien commun, il fut décoré en 1983 la médaille de chevalier de l'ordre national, et reconnaissant ainsi son mérite et sa contribution exceptionnelle à la nation. Opérateur économique avisé, il a présidé la délégation régionale de la Chambre de commerce et d'industrie de Caille de 1972 à 1998 et fut membre du Conseil économique, social et culturel. Durant plus d'un quart de siècle, il a contribué à structurer, renforcer et organiser le commerce dans notre région. Son engagement, son sens de l'écoute et sa rigueur, sa vision et sa générosité ont permis d'ouvrir des perspectives nouvelles pour de nombreux entrepreneurs et commerçants. Homme d'affaires, profondément attaché au dialogue, M. Aményang s'est illustré par son dévouement constant à la résolution des conflits. Son rôle fut déterminant dans les efforts de réconciliation nationale. Membre de la commission des bons offices pour la mise en œuvre de l'accord pour la paix et la réconciliation issu du processus d'Alger, il a œuvré sans relâche pour le retour de la concorde dans la région de Caille et dans tout le Mali. Son engagement était guidé par la conviction que la paix est le fondement de tout progrès. Il fut surtout un ami fidèle de l'administration, un père, un conseiller pour les gouverneurs qui se sont succédés à la tête de cette région. Son expérience, sa sagesse, sa disponibilité et son sens du devoir furent pour nous tous une source d'inspiration et un repère. D'une générosité sans limite, M. Aményang a soutenu financièrement de nombreuses actions de développement et n'a jamais hésité à venir en aide aux personnes démunies. Membre de l'Association pour l'assistance aux réfugiés maliens de Côte d'Ivoire, il incarnait la solidarité dans ce qu'elle a de plus noble. Homme de foi, profondément religieux, El Hadj Aményang a effectué de nombreux séjours dans les lieux saints de l'islam. Il fut président de l'Association malienne pour l'unité et le progrès de l'islam, AMIPI. Il a été aussi président de la commission de réhabilitation de la Grande Mosquée de Caille. Il organisait régulièrement des séances de prière pour la région et pour le Mali, convaincu que la spiritualité renforce la cohésion et illumine le chemin du développement. Mesdames et messieurs, à la personne de Aményang, nous perdons un grand notable, un bâtisseur, un sage, un homme de foi et un père pour la communauté. La région de Caille perd un de ses fils les plus illustres. Le Mali perd l'un de ses serviteurs les plus dévoués. En rappelant la vie de M. Aményang, nous rendons grâce à Allah de nous avoir donné un homme dont la présence a été source de paix et d'élévation. Nous prions pour que ses bonnes actions, ses paroles bienveillantes, ses intentions sincères et son amour pour les siens soient comptés parmi les œuvres qui l'accompagneront dans sa dernière demeure. Puis son exemple continue d'inspirer nos actions, nos décisions et notre engagement
pour un Mali uni, paisible et prospère. À la population des Cailles et du Mali, nous disons, souvenons-nous de son héritage. Bahame, ton nom restera gravé dans l'histoire de Cailles et du Mali. Ton souvenir restera vivant parmi nous. Ta vie fut un exemple, ton départ un rappel. Qu'Allah, dans sa grande miséricorde, t'ouvre les portes du paradis. Qu'il fasse de ta tombe un jardin de lumière, qu'il t'accorde le repos éternel. Enfin, au nom de son Excellence le général d'armée Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, grand maître des ordres nationaux, au nom de l'ensemble du gouvernement, au nom de la population des Cailles et au mien propre, je présente à sa famille mes condoléances les plus émues. Qu'Allah apaise le cœur de nous tous qui le pleurons aujourd'hui. Dors en paix, Bahame. Aux morts, kawla duniya k'a fɔ nin tɛmɛnen kɔfɛ de cɛkɔrɔba ɲuman jumasalu kɔfɛ sali kɛra kan silamɛ jamaw nana kana sala kan ka an bɛɛ da a ye ka duwawu kɛ a ye gayi sherifilakaw o bonya ni o karama dira olu de ma olu de salila cɛkɔrɔba ɲuman kan sherifu bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la o la an bɛ duwawu de kɛ cɛkɔrɔba in ala ka hinɛ la ala ka yafa ma janazaw baara bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ an fa n'an karamɔgɔ tɔgɔ la seyidi sherif usman madan hayidara a ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min kun bɛ yen n'o ye a ka golokasegi ye sherif ahmad tijan hayidara ala ka si ni kɛnɛya di a ma a ye dakuruɲɛ 2 min sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔ k'a fɔ cɛkɔrɔba in ka seereya la an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. An bɛ ala fo ka ala barikada kisi nɛma kɛ kira ni a soden sanu kan ni kira ka jɛɲɔgɔn ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu faral'u kan ni ɲumankɛ fo ka se diɲɛ wuli ma ala k'an bɛɛ lajɛlen o la. An b'a fɔ an bɛɛ ye ala ta ye an bɛɛ bɛ segin ala yɔrɔ bi an bɛ Kayi hukumu min kɔnɔ ni o de ye an ka cɛkɔrɔba ye ni o ye Bahame Ɲang an bɛ ale ka janaja kɛnɛ kan bi Seyidi Sherif Usman Madan Hayidara ale de ye an bila ka na a nɔnabila nin kɛnɛ in kan. Ala sɔnna u ye fara ɲɔgɔn kan min kɛ kanu sira kan ka ɲɔgɔn minɛ o kanu in fana an b'a fɔ o kɛra ala kama kanu sira kan an bɛ o de tɔgɔ la o ye ɲɔgɔn kanu ni diɲɛsosigi in kɔnɔ karamɔgɔ ka laseliw mɛnlen cɛkɔrɔba in a ye Seyidi Usman Madan Hayidara kanu k'a kɛ a den ye a y'o yira sira bɛɛ lajɛlen kan karamɔgɔ fana ye o kanu kelen o ɲɛsin an ma o de la an b'a fɔ kanu in bolo ma fo ka taa kɛ karamɔgɔ yɛrɛ bolo kɔnɔ su ye sabu a bɛ fatu yɔrɔ min ni o de ye Senegal jamana kan a fatura ka Seyidi Usman Madan Hayidara yɛrɛ to yen o ye kanu de ye alhamdulillah karamɔgɔ ye a fɔ malgré ale a fatura bolo ye o dama fɛnɛ tɛ hali mɔgɔ minnu participera Bahame Ɲangi koli la karamɔgɔ bɛ o mɔgɔw la mais a ko o bɛɛ kama an ka ye yan a karamɔgɔ ka famille ka ye a ka kalandenw ka ye yan kanu min tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye ala kama ye o la an ka ye yan ale tɔgɔ la ka se ka na o fana kanu yira sabu a ma da Bahame dama ma a ka denbaya bɛɛ ye an kanu a den bɛɛ lajɛlen a ka du bɛɛ lajɛlen o ye karamɔgɔ ni a ka denbaya kanu o la an bɛ yan an ye kuma minnu yɛrɛ mɛn a ka jɔdaw la a ye baara minnu kɛ faso ye ani fasodenw ye a ka hɛrɛw la an ye caman mɛn mais o y'a sɔrɔ an yɛrɛ bɛ caman kalama o la nin de ye wasa don ye mɔgɔ ka ɲumanw bi de ye a tɔnɔ bɔ don ye don min i ni ka ala bɛ ɲɔgɔn kunbɛn ɲɔgɔn ya
o la an biya o siriya kan min na an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ ani silamɛsiw la ala ka yafa k'u ye ala k'o dayɔrɔw nɛɛma o fara mɔgɔtojɔnw kan ni ala kira hɔrɔma ye saya b'an yɛrɛ sɔrɔ don min o k'a sɔrɔ ani ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhamadu ale o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ mɔgɔba caman kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ nka an ka ɲinikɛlaw u sera ka u munumunu u ye dakuruɲɛ 2 minnu sɔrɔ sirakaw na cɛkɔrɔba kan an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. ne tɔgɔ Gambala madame Kouyaté Gambala Darame alhamdulillah rabbil alamin mɔgɔ mɔgɔ ko hamɛ i b'anw de ɲininka an k'a fɔ an wolola k'a ye an mɔna k'a ye ka furu k'a ye k'a mɔdenw ye hamɛ ɲan mɔgɔ t'a fɔ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ i ɲɔgɔn tɛ bari hamɛ ɲɔgɔn ka dɔgɔ hamɛ hinana fantanw na hamɛ hinana bantanw na hamɛ hinana yatimɛw la hamɛ ye nafolo sɔrɔ a ma bɛn a yɛrɛ ma a y'a bɛɛ bɛn ala ko ma ala ka ko dɔrɔn de ka d'a ye fɛn o fɛn wulila k'a ye yan n'a ka kalan hamɛ sen b'a la n'a sumara hamɛ sen b'a la hamɛ n'i bɛ fɛn o fɛn kan a n'i bɛ mali in de kan ala ka mali sumaya a ye bɛn ala k'an bɔ juguw bolo o kuma de b'a da a ka du jali de ye ne ye alhamdulillah rabbil alamina bɛɛ bɛ fɛn fɔ ne tɛ fɛn fɔ ne ɲininkara fana an bɛ min dɔn n b'o fɔ hamɛ ɲan k'a ye cɛ n'a muso an bɛɛ bɛ dugawu k'a ye an bɛɛ bɛ dugawu k'a ye bari an jigiw ma tiɲɛ ala ma den jugu d'a ma ala ma den jugu d'a ma ala ye den ɲuman de d'a ma k'a ye cɛ n'a muso ba kɔni ba ɲa sanfɛ ni dugu ma an bɛɛ lajɛlen bɛ dugawu kɛ hamɛ ma fa'alahu jalil fa huwa jamil jalakiyɔrɔ tɛ masaba la an dusu kasilen don bi kosɛbɛ wala naqul ila ma yurdi anna rabbuna an tɛ foyi fɔ min bɛ ala diya ma an fa ba hamɛ ala ka hinɛ a la ala k'a dayɔrɔ sumaya ala kira kanu f'a dan ka kira so dungew ka sherifu kanu f'a dan ala ka a bila u ka nɔɔrɔ kɔnɔ k'a kɛ kira ka kɛ a sunnadonbaga ye i b'a kalama Abu Zahara salon kun y'an san 10 de ye an bɛna mawuludu kɛ Kayi kɔnɔ yan ba hamɛ ka cɛsiri don fam Tijani an bɛ bɛɛ fo Madinɛ Tal madame Haidara an b'a fo an bɛ jɔ dɔ fo ɲagando muso fo ka Kayi muso bɛɛ fo nka ko in kun ye ba hamɛ ye a kɛra faso fɛ n'o ye Mali ye kabako de don a kɛra Kayi fɛ kabako de don wa a y'a kanu musow ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn minɛ ka cɛw ladon ka ɲɛ k'u denw ladon ka ɲɛ f'a bɛ musow ladi ko n'i ma cɛ tɔnɔ dun k'i bɛ den tɔnɔ dun ko an musow ka fara ɲɔgɔn kan ba hamɛ sara tɛ musow bolo han muso min ye ba hamɛ ye Mali in na o ba hamɛ ye dugawu k'i ye muso min ma ba hamɛ ye o ba hamɛ ye dugawu k'i ye ka barika ɲini muso bɛɛ ye ko ala ka hɛrɛ kɛ musow ye o kama a y'an fara ɲɔgɔn kan k'a ka miliyɔn caman don ala y'a ka miliyɔn don ne yɛrɛ Mariyamu na Zahara Abu Zahara i b'a kalama ko n ka n da de ko diɲɛ ma ɲi ko mɔgɔw tɛ ɲuman fɛ vraiment kuma tɛ ne da an bɛ dugawu de kɛ a ye doni girimanba min to an b'a dɔn vieux ɲang b'a ta an b'a dɔn vieux ɲang bɛ doni in ta a ye doni in ta depuis fa ɲɛnama ɲɛna ala ka n'a dɛsɛ a ka doni in ta ka tɛmɛ ba hamɛ kan a n'a dɔgɔ bɛɛ fo lagare an bɛ foli di Haidara ma kosɛbɛ k'a ni ce a yɛrɛ ye a ni ce a yɛrɛ ye aw yɛrɛ fɛnɛ ce kabiri kunu Sɛrifu Fula bɛ baara la yɛrɛ Usumani kabiri e ma avion sɔrɔ ka na fɔlɔ Sɛrifu Fula bɛ baara la i kɔfɛ i ye ne de wele k'u passe ma u nana n kɛra journaliste ye Sɛrifu Fula bɛ munumunu na nɔ foyi den kelen kana tɛmɛ cɛkɔrɔba in ka ko la ni mɔgɔw m'o barika n'o dugawu mɛn o la ko Sɛrifu Fula ni ce u yɛrɛ ye ani ce an yɛrɛ ye ala k'an n'aw dɛmɛ ala k'an n'aw dɛmɛ. Ne tɔgɔ Mamadu Cɛni Konate an nana an fa an ka cɛkɔrɔba an ka chambre commerce président an nana a ka janaja la ka bɔ Bamakɔ ka se yan olu ye mɔgɔ jagokɛla mɔgɔ sugu mun ye sisan n tɛ se k'a fɔ a banna nka a dɔgɔyara kosɛbɛ u ka jago tun ye nata ye fɛn ɲini ye nka u ka mɔgɔ dɛmɛ tun ka bon kojugu ka jagokɛla misɛnninw dɛmɛ ka manankun d'i ma k'i bilasira k'i kɛ u dɔ ye o tun ka bon u ka mɔgɔya kɔnɔ olu ka jagokɛtɔn u tun bɛ ɲɔgɔn minɛ de kabini ne yɛrɛ ma dɔn n bɛ kɛ mɔgɔ ye u ye société dɔ diran Kayi ko Somiko hakilila o mɔgɔ dɔ tun don ne y'a ko mɛn depuis o wagati ne yɛrɛ nana ɲɔgɔn dɔn a y'a yira n na ani ne mɔkɛ yɛrɛ Cɛni Konate n'o ye ɲɔgɔn dɔn kita u jɛra o ye ne ka ko bɛɛ gɛrɛ a la
a denw fana ni cɛ furu siraw nana k'an don ɲɔgɔn na donc ne nana nin sira fila in na nka min kɔni f'i ye jagokɛla dɔ cogo cogo i bɛ fɛn kelen dɔrɔn de fɔ n'i y'a ye mɔgɔ dɔn a bɛ mɔgɔya fɛ a bɛ mɔgɔ bonya min b'a bolo aw bɛ ja la nka b'a la dɛ a tɛ sɔn jɔnmaya ma. Docteur Modibo Kane Doumbia ne ye Kayika de ne ye Kayi député de ne b'a dɔn ne fa dɔn bon donc an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn Kayi ye mɔgɔ fila de perdu o ye ne yɛrɛ wolofa ye o banna don min na bon an bɛ dara o kan o dugusɛjɛ donc u bɛɛ bɛ san 96 de la donc an bɛ se ka fɔ nin perte fila ka perte ba de don Kayi ma mais n'Ala ye min kɛ dɔrɔn an bɛ se ka dɔw de kɛ n'o ye dɔrɔn Ala ye min kɛ an bɛ Ala fo n'a ye. Ka ɲininka cɛkɔrɔba mun ka ko la ale ka ɲumanyaw a tɛ se ka fɔ ka ban kabini banni kɛra ni bi kelen tɛ da kelen kan ŋɔni b'a la Ala ye hami da a y'a kɛ mɔgɔ ɲuman ye Ala ye mɔgɔ ɲumanw fana kanu a y'a don a kɔnɔ Ala y'a kɛ fonisire fana ye Ala ye mun d'a ma a ka ɲɛnamaya kɔnɔ ani bɛɛ lajɛlen jɛra a la bon hali n'a danna an ka ziyaraw minnu tun bɛ kɛ an ka karamɔgɔ minnu banna kabini Cɛro Umaru ninnu ka taa bila Muhamɛd Mukhtar ka taa bila Cɛro Abduru la ziyaraw mana se kabini olu ban ni san cɛ inshallah a b'a soko k'a la a ma deli ka salaya a ma deli ka timinangoya abada a fɔra ye don a bɛna fara mɔgɔw kan o bɛɛ lajɛlen sɔrɔla hami ka ɲumanyaw de fɛ ani ka fonisireyaw de fɛ n'an ko an bɛ don hami ka histoire la wallahi a tɛ se ka fɔ ka ban a tɛ se ka fɔ ka ban mais an bɛ Ala de tanu dɔrɔn hali bi Ala ye a ka ko dafa an bolo nin waati mun na Ala ka ni Ala ka hinɛ bɛɛ Ala ka a ka ɲumanyaw barikaw Ala ka bɛɛ lajɛlen segin a ma Ala kɛra hɔrɔma kɔsɔn. Kan an bɛ dugawu ɲini a la nka tɛ anw y'a denw labanw de nka an bɛ mun d'a la an b'o fɔ sabula an wolola k'u sɔrɔ ɲɔgɔn bolo jɛɲɔgɔnya jiman de tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ Cɛro y'a bonya a ye Cɛro bonya an b'a dɔn diinɛ baara la olu de y'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yan depuis tɔn fɔlɔ bɛ yan n'o ye AMP ye tɔn in tun bɛ ɲɔgɔn fɛ wa hami ni Cɛro cɛla la ni Sirifu ni Taalosu olu bonya n'a bɔra yɔrɔ ka ban dɔrɔn a bɛ Cɛro ka famille de tɔgɔya la o b'a fɛn mun yira kanu ni ɲɔgɔn cɛ bɛnɲɔgɔnya ni ɲɔgɔn cɛ diinɛ baara la Cɛro ka famille bɛ ka taa Cɛro yɛrɛ ka du den fɔlɔ bi mun bɛ kalifaya la du kɔnɔna la n'o ye Cɛro Yusufu Umaru Kane n'a dɔgɔninw ye Kayiba ni Kayi ni fan bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu kɛ. Ayiwa Ismail Ba ka bɔ Kolokani ka dugawu kɛ an ka mɔgɔkɔrɔba ninnu bɛɛ ye Ala ka hinɛ u la Ala ka yafa k'u ye k'u dayɔrɔ suma ba hami a n'an ka cɛkɔrɔba u jɛra kabini anw tɛ ko dɔn anw mana diɲɛ na diɲɛ in fo ka taa se sisan ma fo ka anw bɛɛ don diɲɛ in na donc o ye leçon ba de ye o ye walanda de ye u ye min to an bolo denbaya fana bɛɛ lajɛlen fana donna ba ma y'a jija ka denbayaw fana bɛɛ don ɲɔgɔn na n'an kanu n'o tɛ fila a y'o kɛ ba min alhamdulillah rabbil alamin an bɛ se ka seereya mun k'a kan a fɔlɔfɔlɔ o ye diinɛ ko ye ni adamaden ka diinɛ ɲɛna ka ban i ka ko tɔ bɛɛ bi ɲɛ maaw bɛ min fɔ k'a ye alamɔgɔw kanu a ye dubaw bɛɛ kanu o bɛɛ sirilen don ka da a ka diinɛ b'a bolo ka da hakɛ min n'i ka diinɛ b'i bolo da la a b'a to i bɛ diinɛ mɔgɔw bonya i bɛ sirifu bonya a ye wasiya min kɛ sisan k'a di sirifuw ma k'a fɔ ko a sera ka o bɛɛ y'o taamasiyɛn dɔ de k'a daminɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan famille baasi tɛ yen ko ala ka ɲuman tɛ ba min n'a bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ relation ɲuman donc ale ka ko n'an ko an bɛ fɛn o fɛn ni an k'an bɛ fɛn o fɛn min fɔ a la mɔgɔw bɛ se ka dɔɔnin de fɔ a la nka yeko yɛrɛ o ye fɔko bɔ n'a jɛra fi sabilillah an ka mɔgɔkɔrɔbaw n'a jɛra a y'an fana minɛ ten tɔ fo ka taa se bi don ma o de y'a kɛ an fana bɛ kɛnɛ kan donc Cɛro Amadu Fondo tɔgɔ la a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ne b'u bɛɛ représenté yan nɔ bi
u bɛɛ ka hakili bɛ yan u bɛɛ ŋaniya bɛ yan u bɛɛ dusukun bɛ yan kolokanika fana bɛɛ lajɛlen parce que Bahamɛ taara Kolokani siɲɛ caman kolokanikaw fana bɛɛ y'a dɔn Cɔrɔ Amadu Fɔ ni sababu la donc olu fana bɛɛ n'u ka an ka dugutigilakaw ni fɛngɛw bɛɛ y'i ka foli sɛnɛ diinɛ ma n ka jɔ bɛɛ tɔgɔ la Kolokani cercle mumɛ bɛɛ tɔgɔ la ka se ka na n sen jɔ kɛnɛ in kan ni n ka délégation ka dugawu k'a ye Ala k'a hinɛ Ala k'a yafa k'a dayɔrɔ suma. Ne tɔgɔ ko Sɛrifu Abdulkadir Ayidara u b'a fɔ ko Kader ne fa Abdulayi Sherif Ayidara ani Bahamɛ ɲɔgɔn lɔn en 45 kabini u bɛɛ bɛ denmisɛnniya funankɛya la depuis o don fo bi Bahamɛ ka kanu ka don Abdulayi Sherif Ayidara ka denbaya la don o don i b'a fɔ ko bi de ka di ka tɛmɛ kunun kan an y'a n'an faw de Bahamɛ n'an faw de jɛra ɲɛnamaya la an faw ye fa saba ye Abdulayi Sherif Ayidara Abdurrahman Ayidara Mohamedul Bashir Ayidara u n'olu de jɛra u ka fɔ la du ninnu tun bɛ tile ɲɔgɔn kɔnɔ de donc dafa wulubɔ Sunumutari ka denbaya kabini an kɔrɔkɛba fo dugu ma an b'a f'i ye Bahamɛ de y'a bɛɛ ka denkundi kɛ ni fabaw na Bahamɛ de y'anw fa ye an faw sara a bɛ dɔɔni bɔ mais an m'a lɔn ko fasaya tun bɛ yen bi de an y'a lɔn ko an fa sara denbaya b'a kasi silamɛw b'a kasi mɔgɔ ɲumanw b'a kasi i miiri fɛn o fɛn na ni dantanfɛn de don a bɛɛ lajɛlen bɛ dusumakasi kɔnɔ bi ni Bahamɛ ka saya ye Bahamɛ an b'a fɔ a barika Ala ye Bahamɛ ninnu ye mulu dɔw de ye Alahu Taala ka fasamantiya la ciden tɛ na tuguni an kuntigiba in kɔfɛ Muhamadu Rasululahi sallallahu alaihi wasallam mais Ala bɛ mɔgɔ ɲuman kelen kelen minnu sukandi u ka diinɛ kɔrɔsi u ka diinɛ labaara u ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan u ka kɛ Alahu Taala ɲɛ jɔyɔrɔ ye u ni dunan n'u cɛ Bahamɛ y'olu mɔgɔ dɔw de n'a ye Ala jɔ mɛn yɔrɔ min a b'a a ka nafolo n'a a sogo n'a joli de doni ka taa ye n'i bɛ balolen i n'a bɛ ɲɛnamaya kɛ ɲɔgɔn kan n'i fatulen don a bɛ t'i sigi i kaburu kunna hayi mɔgɔ ba kaburu a ma tigɛ a la kuma tɛ n'i y'a ka kuma fɔ kabini ka bɔ Mali la yan ka se Maroc ka taa Madine ka taa Maka ni olu kuma tɛ se ka fɔ mɔgɔ min a ye référence sɔrɔ dunan yɔrɔ o yɔrɔ ni a bɛ fɔ ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah Bahamɛ tɔgɔ sera yen a ye référence sɔrɔ yen place sɔrɔla mɔgɔ min bolo Kaaba kɔnɔna la misiri n'a wulila n'a nana arabuw b'a kunbɛn u b'a ka tapi ta u b'a bila a ka sigiyɔrɔ la o ye Maka ye Medine fana la même chose Fas kɛni o tɛ se ka fɔ bon mɔgɔ dunan yɛrɛ sigira fɛn mun kama n'an bɛɛ b'a ɲini k'a fɔ Ala k'an kun a hɔrɔma n'a barika la n'o ye ciba ɲuman in ye Bahamɛ taara ka t'i bolo la kaburu yɛrɛ k'i bolo la kaburu de kan ani président de la République El Hadji Amadu Tumani Ture mun tora an bɛ mun ɲini dɔrɔn Bahamɛ a ye dugawu mun kɛ Ala k'a jaabi an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen n tɔgɔ de ye Alhaji Abdurahman Traore n ye Jɛnɛka de ye mais n bɛ Jɛnɛ n bɛ Segu n bɛ Bamakɔ Alhaji Hamɛɲa n b'a dɔn kosɛbɛ Ala de ye ne n'a ɲɛ yira ɲɔgɔn na maa si m'an jɛ an ye ɲɔgɔn dɔn Maka de an ye ɲɔgɔn dɔn Imura sira de la en 1996 depuis lors san o san an bɛ Imura kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka na se a dɛsɛlen ma mais an ka jɛ Ala k'a kɛ barika ye k'a sabati k'a kɛ nɔɔrɔ ye o ye a ka Ala bato a n'a ka Ala dɔn parce que Ala ka maaba ye minnu bɛ siran Ala ɲɛ olu de ye Ala ka maabaw ye ale maa o maa ye kɛla Alasiraya jɔn ye Bahamɛ b'i fɛ maa o maa ye cɛsirila ye Bahamɛ b'i fɛ maa o maa tugura Ala ko i tugura Ala kɔrɔ sallallahu alaihi wasallam Bahamɛ bɛ tugu i nɔfɛ mais an ka teriya in ka sinsin Alahu Taala ka hinɛ président Amadu Ture la o jɛɲɔgɔnya o de ye ne ni ale ka teriya sinsin parce que Amadu ye ne minɛ komi a wolo dɔgɔnin ba kelen fa kelen donc ne ni Bahamɛ kalala ɲɔgɔn na ani an pɛnda beaucoup
ande tumbi ci sokelen kono makka donc o sababu de nani ba hammeja allah taala ka yafu annam alaka ka kira kama allah taala ka yafu annam arabi yafu jominu makana sura mu fesa mu sege ya rabbi alaka ka muhammadun kama alaka ba hamme kola ne binta nyande ne kai ne bambakato modi bon ba me koni silamedu abe balmaya fe an ke o ke ka ɲɔgɔn ye a bɛ fɛn min yira an na an ka ɲɔgɔn minɛ an ka kabila ka ɲɔgɔn minɛ an kana ɲɔgɔn labila balimaya ka dilan n'i bɛ se ka min kɛ min ye i k'a k'o tigi ye a y'an kalan o de la a y'an dege o de la ani silamɛya an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ a la ala ka saya ka ma lafiya ye ala kana du barika t'a fɛ. Ne tɔgɔ ye Dawuda Kamara ye. N dɔnnen don sifin kunda kosɛbɛ ka yan n bɛ société civile kɔnɔna la au niveau communal relation ba de tun b'a ni jeunesse ni ɲɔgɔn cɛ parce que fɛn o fɛn tɔgɔ ye Kayi ɲɛtaga Kayi développement denmisɛnninw mana s'a ma fɛn o fɛn na a se ye fɛn o fɛn ye a b'a k'a la donc pratiquement a tɛ tɛmɛ an ye yirituru ni baaramisɛnnin fɛn o fɛn kɛ dugu kɔnɔ ni sifin wulila ka s'a ma yan a bɛ dugawu don k'an ye ka siniɲɛsigi kumaw fɔ an ye ka denmisɛnninw labila sira tilennen sanfɛ a t'u bila sira nɔgɔlen sanfɛ abada k'u bila sira tilennen sanfɛ donc k'u bila tilennenya baaraw de la donc parce que a b'a dɔn n'i y'i tilen ka fɛn o fɛn kɛ sini i bɛ tɔnɔ sɔrɔ o la donc vraiment bi nin kɛra perte ba de ye Mali bɛɛ lajɛlen bolo donc kɛrɛnkɛrɛnnenya na anw sifinw parce que san'a ka taa yan yɛrɛ a ye message kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛsin Mali denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen ma donc an k'an cɛsiri an ka faso baara ka jamana in dɛmɛ fo si tɛ se ka Mali k'a yɛrɛ ta ye ni malidenw tɛ donc an bɛ wele bila an sifin tɔɲɔgɔn ma a n'an baden silamɛ bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ yan ni Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ Elhaji Bahame Ɲange ka dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti minɛ ala k'a nɔgɔya donc franchement an bɛ Mali diinɛmɔgɔ bɛɛ fo u ka bonya la donc u ye dugawu min k'a ye yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ ala ka a kɔ ɲɛ an b'o dugawu de kɛ ala k'a kɔ ɲɛ ala ka badenya sinsin donc a ye kalali min kɛ kɛkaw ni ɲɔgɔn cɛ yarabi ala ka dɔ fara u kan halisa merci beaucoup. Bahame Ɲange a ka suturaliw baaraw min kɛra jumadon décembre kalo tile 5 a kɛra nin kɛcogoya de la wala an bɛ ala de deli nin cɛkɔrɔba ɲuman in min ye Mali kanu min ye malidenw kanu ala ka hinɛ la ala ka yafa ma ani silamɛfuruw bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ a ka denbaya bɛɛ ye ka dugawu kɛ Kayi bɛɛ ye ka dugawu ta k'a kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin a ka ɲɔgɔnba ma n'o y'a Seydi Sherif Usmane Madane Haidara ye a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an b'aw bila yan an b'a ɲini ala fɛ yarabi jamana in basigi ala k'a don a kɔnɔ ka hɛrɛ don a kɔnɔna na mɔgɔ de bɛ ŋaniya ɲuman ta ka ɲɛsin jamana in ma ala k'a tigi dɛmɛ ka jamana in kisi k'a tanga ka bɔ jugu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jom sembe jom katande dewɗo mo nimsata mo sohlani ñamde yarde ɗo ngolo meɗata on tagɗo asamane leydi ndar ɗum teskoɗa ƴew bilɗi ɓale nangani yanata yarbata dognoyɗo maaje calli ñippuɗo kaaje mum